Nterike be. Hein? Dirisa Kuma ale bien. Dirisa Kuma. Badri. Dirisa Kuma bien moi. Société Madala Kuma frère et fils. Abana. Abe ku beni chesri. Kosobe. O kuma dugu jera de. Dirisa Kuma. Awo. Kosobe. Badri koni. Awo. Dugu jera. Kosobe. Awo. Sigatala. Wati abeka tando. Abigata. Sigatala. Do were be wa. Hein? Imanyina fengo. Anéa. Ah. Présent bien moi. Basakina. Abian. Basakina bien. Kwa kita. El Hadji Sukuba Samake fana bien. Pré auto. Pré auto. Awo. Kosobe. Ani jon tukun. Hein? Antene muso fana kulobana. Tanti ajaratu. Awo. Anga fuli ba. Alaba kulobleni. Kosobe. Ajaratu ko aka fuli bien. Sigatala. Awo. Kuna fona ngachango nyama. Asola ka mo gudunde ka mawla wuli tuko minani. Kono masigine ni yu. Femiti maka wati ni atigi. Masigine ni yu. Ayere ndezorienté bisu. Ah, là-bas fait ko sabatlo ni bolo. Abe tiena. Abe. Aya be boama. Sabu ni mana gafeke. Ah, o nega juru shele. O ti jare. Ite kle ola koyi. Ayi. O kuma na koyi ngoni abe sawo. Ambe ala de la binye. Abinye o. Ndo minya awai ka don ambe do fasiru kono. O sobe. Ambe titru fo mauka fomya. Awo. Ambe na kuma minun gambi. Obike. Ni anga wati ni as jera nai. Kosobe. Minyi journée ville morte a gawo. Otonyuma. La kana balia. Awo. O ko ni fenye na nyonye ne du kosobe. Gawo. Mana sa gawo ko luye dongere ngere ni sugandi. Kosobe. Awai ka do ko kan ni songo ya ko jira. Obinake. O temene ngo ka boy. Abina ke de wa. O amake folo. O kuma de be fasiru kono ida nyefo. Kosobe. Minyi awai ka do ministre mimbe anguna Nobel la ministre do Traoré. No bo ko fo. Ka kanga gwendi. Abana. Etra renvoyé. Akagen. Awai do jabi nyuma o tabulo tika soro ambe doni mene ko bi ndo bole ngoy kuma bina ke minya awai ka do douane fana awai ka do jaji meni duma kandumani do wa ntamani kandumani o de be ka foche do burange ku non de nye fana mimbe o fana do wore ni ala sona douane la halia ambina kana nda do ala be temene ngo ka boy minya awai ka do ambina kuma minya classe politique mimbe an bolo ya ikobi kala ta mimbe na le 2024 yalma candidat jimende be mimbe se ka sugandi olu tokola awai kado ambina kana ndadu fana na mana ko family sorala bole ngoy ambina kana kuma awai kado enseignant ka ni application mimbe na be article 39 ale blali bala awai kado ko kalo kletani kono don octobre kalo anake nyogonye belebele bulu dambe ambina kana kuma ka bete menengo ka boy eji mimbe ni awai kado kuma chaira akatigila mo ko ni ulula ko dona akera kunu mata ani duru ulu to obina da limana ukloka ndo temenengo ka boy hali bi fasiru ko ni chaman badi ni be ambulo ko koy sabu minye anga avion ye no banga pangulu ko fo ulu fana yo se do tlona bunteni uyo dabo kesite bagabagali mingumbe alhamdulillah awe kado anye e kado minye ba majwala tikila mo anya chaman gese tu c'est fini ambe kuma faraka ndo boli ngoy minye français abaka ni daba ya imbela jaja minye union européenne mado be ulu bina france kobla sabu la français ko hakila ka fo ale tara ATM awe kado ka bulu fana lata olu echedunyi nambe kana en formé ikaro ka fo olu mo fana abina fo be fe ku sembo awai kado français na o ka boy minya awai kado avant projet mimbe na bango sera sumba ko fo no ye awai kado projet constitution ndo fana awai kado adili bado be ba kembo luka ayo sogole to ajerla ka fo minya awai kado président de la république fa ka keina fo ando nationalité d'origine malienne fi ka ke malien de 100% yo gelade amagela malien 100% triple femme mali ba mali triple nationalité ba munum ngolo dum il faut qu'il ça wa o ere de mate ko ni nationalité were bi bulu ndo eti sika ke mali eti sika ke candidat la hawla sika tala de abia ngamba be wala yo no bonne fa bi sura la koy wa dem se min fana be ni bi na ke président an sembola minum sika ke président sabu abi damene sambi sabani duru kata sambi wolonvlan duru don se mola ne se mala ke sambi sabani duru sambi wolonvlan duru ne to kono ay konto ya fam ya fam ay pour que ka président sambi sabani duru kata sambi na bi wolonvlan duru ne to kono ngalla naka ay wala yusuf nundo bi ka président o mai c'est pas bon c'est pas bon akaida mate jamana kalfolu ma ndo mi ya way kadon la Guinée ngunu kuma minun kumbe ka fo ndo Guinée nyama o defana puissane do France ambassadeur ya ere labo jaguya akajira ka fo ko ngalodo mi ya way kado fuluma nyini français fe kana base sigi en fait mi la Guinée ni France ni Mali ni nyonche ambo fana wala ma ko famille surula abana ta ambise ona pu fana na ona pu taji ko imbela halia mina ko bi chugo mi ni ala sona ma ambina ndado fana na ko fete le mana ko sika famille
fameli sura la mashallah ma soni be min ye titru ye ni ala sona ambena nu wala wala ambe du kono doni sabu min ye awai ka do president ko ni ala sona ma ako abina nye soro o min ye sariya sumba kuma chama fora kono o bina wala wala o kuma ni ala sona yo sogoleto Nura FM na bi kono do ani nani to me murumuru du wuli baldu awo samedi jawara kita jalaya jalaya ale b'anw lamɛn dɛ tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ page kan an bɛ kitakaw bɛɛ fo ne yɛrɛ delila ka taa kita mais n ye tile 2 de kɛ a ka haramuya tile 2 kita tile 2 a don an taara dɔn kɛ u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ko shawrusi o y'a sɔrɔ an kun b'an 12 la o tɛ bila ko ye dɛ o tɛ bila ko ye dɛ Yusufu ma da la n'o y'a sɔrɔ Yusufu yɛrɛ a ka haramu o don waati kun ka di ko ye an kɛ kitakaw b'a dɔn ahɔ o kuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Nura FM kɛnɛ kan nɔgɔ waati a bɛ ka taa dɛ o kuma an t'a lajɛ k'a gosi tele la Yusuf fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Fatamba Sisoko a bɛ Libreville u bɛ Gabon Fatamba kulo b'an na an b'a fo ka wale Malien den minnu bɛ Maroc minnu bɛ awayika dɔ Algérie minnu bɛ Mauritanie minnu bɛ Gabon minnu bɛ Kɔnɔwari an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM a kumasoba in kɔnɔna na an ma ɲina awayika dɔ Mauritaniekaw kɔ an ma ɲina awayika dɔ Tijani Jawara Kongokaw an b'u bɛɛ fo u bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM kumasoba in kɔnɔ nɔgɔ kumana sa min ye awayika dɔ an bɛ kunnafoni an b'a gosi kunnafoni kunfɔlɔ min b'a ta a bɛ bɔ sɛbɛn kɔnɔ min nan ma ko awayika dɔ soir de Bamako n'o ye Bamako wula ye min ye awayika dɔ kuma kɛnbɛ Arabi Saoudite Alassane Haidara ale bɛ fo Saudiya jamana kan Arabi Saoudite Serifkɛ bɛ awɔ an ka foli b'a ye nɔgɔ kumana sa min ye awayika dɔ soir de Bamako Laya Jara a kuma bɛɛ a ko awayika dɔ yɛrɛ ɲini o dabɔra yɛrɛ ɲini dabɔlen don yɔrɔ min o bɛ tɛsiti ko fɔ ko in kɔni a kɛra kunun min ye anw ka avion ye n'o bɛ armée Mali o avion ko fɔ dɔgɔ an ye bunteni an y'o dabɔ sabu terroriste awayika dɔ kun gɛn bɛ k'u kanbɔ u ɲinan bɛ k'a fɔ ko min ye awayika dɔ malikura o de dabɔlen don o kumana yɛrɛsago kɛ o dabilalen don anw ka jamana kɔnɔ anw bɛ ka aw yɔrɔ ɲini n'aw y'aw yɛrɛ jira bunteni o bɛ dabɔ o de kama kunun mercredi don kalo tile 12 n'o ye octobre kalo ye san 2022 groupes armés terroristes minnu bɛ awayika dɔ n'olu bɛ tɛsiti o fanfɛla la awayika dɔ an bɛ don minɛ ko bi k'u kɔni yɛrɛ ɲini o dabɔra sabu kunnafoni minnu jira la nɔgɔ ka dɔ k'a fɔ a ko kɛnbɛ min ye awayika dɔ ni sankulu la bɛɛ b'i kunna dun ni bɛɛ b'u sɔrɔ sentigɛ ani ko laban ko kumana sa anw ka hélicoptère pankulu bugu mankanba wulilen nakanba ani takanba an y'o soyɛlɛ u kan waati min donc ni y'u ta kɛ awayika dɔ yɛrɛ ɲini ye bisa ninnu kun gɛn bɛ ka population gɛlɛ sugu bɛɛ ta ka population sɛgɛrɛ nka ala barika la alhamdulilayi rabbil alamin sabu min ye awayika dɔ population se k'a fɔ ko u taarɛ min ye awayika dɔ armée a ye wuli ka jɔ kɛ ko kunnafoni y'a jira k'a fɔ opération aérienne n'o bɛ awayika dɔ sanfɛ baara dɔw ko fɔ o kɔni dabɔra yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ arim ko fɔ arim ale bɛ awayika dɔ kilomètre 13 min ye ani tɛsiti ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni min bɛ ka di nɔgɔ kunnafoni a ka di koyi sabu a jirala k'a fɔ budeni awayika dɔ hélicoptère a kelen ka kɛ terroriste dama min bɛ yen n'olu kɛra c'est tout c'est fini jate t'a ban i ka dɔn k'a fɔ i b'u suurulen de ɲɔgɔn kan i b'a fɔ ko dimɔgɔ su a ko sabu n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye u gusilen bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini min ye armu n'o bɛ maramafɛnw ko fɔ an ye tɛgɛ da olu kan min bɛ motow ko fɔ mobiliw awayika dɔ a caman bɛ yen a bɛɛ kɛra c'est tout c'est fini sabu a bɛɛ kɛra bugurijɛ ye a ko a bɛ waati damadama bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen min filɛ nin ye awayika dɔ ko in sɛbɛkɔrɔ kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'o bɛ dɛti maaw n'o b'olu ko fɔ dɛti maa ninnu awayika dɔ o de siratigɛ la kunun anw ka maaw y'a lajɛ ka se ka awayika dɔ don u tu la i b'a fɔ ko sama donna ɲɔ tu la dɔgɔ min ye awayika dɔ terroriste ye k'u sɛbɛkɔrɔ dasi menace min bɛ yen n'u kun y'a ta ka ɲɛsin population civile ma o bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn ye fɛn min ni awayika dɔ o kɛra kɔfɛ fɛn ye a ko n'i y'a jateminɛ bombardement awayika dɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye ko caman bɛ yen bɔ kɛra min kalama sabu ni maakɔfɔlen minnu filɛ nin ye ninnu de kun kɛra maaw ye minnu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ bɛna ka ani an sɔngo fan fɛ a ko kɛ awayika dɔ yɛrɛsago kɛ yɔrɔ ye tɛsiti fanfɛla la u yɛrɛ kɔni ye awayika dɔ fɛn dɔw sɛbɛn min ye dɛsi maaw ye k'a jira k'a fɔ k'u b'a ɲini tɛsiti ka bɛɛ fɛ ko yɔrɔ in k'u k'a bila u ka dugu yɛrɛ koyi k'u ka taa ka bɔ yen pewu wa u kelen bɛ ka tile 3 u y'o de di o kunnafoniw dilen awayika dɔ tile 3 dilen ala kɛ tɛsiti maa dɔw bɛ yen olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ maa min yɛrɛ
kunnafoni di ni bɔ kɛra kalama o ye secrétaire général ye Gacha tɔgɔ la n'o bɛ Fahad Aga Almahamudu Nabo ko fɔ a ko kabi waati a kɛra a y'a di a ka page sanfɛ siti maaw bɛɛ bɔra kalama waati min u ye kunnafoni di anw ka armée ma armée ko k'i jɔ ko nin ko in k'a ni sigi tɛ bɛn ko nɔngɔn bɛɛ la armée ye pankulu awɔ i k'a dɔn an ye gasoil k'u kɔnɔ essence bɛ kɛ min kɔnɔ an y'o kɛ gasoil bɛ kɛ min kɔnɔ an y'o kɛ ji sɛlɛ yɛrɛ bɛ kɛ min kɔnɔ an y'o sɛlɛ o kɔnɔ ye n dɔgɔ k'a ko kɛ sa min ye awɔ i k'a dɔn fiɲɛ furuko ye pankulu wulila awɔ i k'a dɔn ka taa lajɛ ninnu awɔ i k'a dɔn u bɛ k'u ɲagaw da yɔrɔ min u yɛrɛ hakili la k'a fɔ k'u bɛ se ka sogo k'o burute manchima cogo min ka d'u ye u bɛ bali ka bɔ min galama awɔ i k'a dɔn belebele gan bɔra sanfɛ fugo nɔgɔ bunteni o de dabɔra sa o kumana u ta kɛra awɔ i k'a dɔn yɛrɛ ɲini ye n'i y'a ye i bɛ samara ɲini fɛrɛlen de don kosɛbɛ ayi n ko avion dɔw b'an bolo sisan ɲɛma ni fiɲɛ kɔni bɛ ci ale bɛ taa de dɔrɔn i sen yɛrɛ bɛ to fɛn min na samara bɛ ɲini o la bilen ayi ala dɔgɔ Masiri Kaba ko a ko awɔ i k'a dɔn n'i hakili b'a la waati labanw na ninnu ye awɔ i k'a dɔn attaque laban min kɛ o kɛra sababu ye anw ka cɛdenw awɔ i k'a dɔn Tessiti mara la an ye awɔ i k'a dɔn a renforcer cɛdenw caman bɛ yen nka u n'a ta bɛɛ bamaciwaleya tigilama n'u kɔni bɛ wuli waati bɛɛ awɔ i k'a dɔn binganiwaleya ta ka maaw sɛgɛrɛ a ko min ye awɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'u ye bolonɔ kɛ sɛbɛnna n'a n'u jɛra ka baara kɛ accord d'Alger kan n'u kɔni ye wuli ka jɔ kɛ waati tɛmɛnenw na ko Menaka ani Kidal u b'o lakanaw u b'o sabati dɛsimaw o i k'a dɔn o de siratigɛ la u kɛmɛ k'o suru ka ɲɛsin yɔrɔ min ma o de bɛ awɔ i k'a dɔn Tessiti n'a lamini ko fɔ nka bi menace jugu min kun bɛ yen kunun min ye awɔ i k'a dɔn opération ba min kɛra o kɛra sababu ye awɔ i k'a dɔn k'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini Tessitikaw bɛ se ka taa u mago la u bɛ se ka t'u ci la ko min ka d'u ye sabu yan'u ka tila nin joli ninnu furakɛliw la yan'u ka tila su ninnu donni na o b'a sɔrɔ anw avancera wa dɔ wɛrɛ sara ka Laya Jara nin y'a ka fasiri ye n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn soir de Monaco ko ka bidon bɔli i bonya b'a la Manima ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye an b'a fɔ armée ma ko bravo ko baara ko a ɲɛna walayi ɲɛmaa indicateur drone fɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye digimɛnɛ a tɛ jala siri nka ɲɛmaa a b'a fɔ nin mun ye Igrati Dunbiya a kumara a ko n'o y'a sɔrɔ mun ye Tessiti mara kɔnɔna la ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko armée ko a ye wulikajɔ kɛ ka terroriste jatigɛwale kɛbaa ninnu k'u sɛbɛkɔrɔ bunte nka ko an ka taa Gawo n'an taara Gawo i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye lakanabaliya ko a ɲɔɲɔnen don kosɛbɛ nin waati laban in na Gawo kɔnɔna la a kɛra sababu ye bi alamisa don n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 13 ma Gawokaw ka y'a jira k'a fɔ k'u bɛ na u ka dusumakasi ni k'o sɛbɛkɔrɔ jira mun ye feere o ti kɛ bitigi bɛɛ lajɛlen ko o bɛ datugu a ka ja fo ka taa bila hali mɔbili minnu bɛ yen n'olu ye mɔbili minnu bɛ maanifinw ta ka t'u ka ciw la ɲɛmaa ko o bɛɛ lajɛlen ko o bɛ jɔ a bɛɛ bɛ jɔ kosɛbɛ Fatirike b'a ka fɔ la n'o ye Igrati Dunbiya ye a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ nin kana waatinin bɔ ko min ye Gawo o mara kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya caman ko o bɛ ka maanifinw sɔrɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko bingali de bɛ ta ka maaw k'u sɛgɛrɛ ko maaw ka bolofɛnw bɛ minnu la bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka taa n'a ye ta tɛ bɔ si o tɛ mɛnɛ o bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na maanifin dɔw bɛ yen k'u bɛ taa olu ninkɛnɛ k'o karaba u ma min u ma a bɔ a ko nin baara in ko a bɛ ka kɛ Gawo ko a bɛ ninkɛnɛ san damadɔ bɔ a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko tiɲɛni caman ko o de kɛra mun ye barakasi i bɛna ye k'a fɔ ka taa maaw ka bitigi k'a dakari ɲɛma ka taa n'u bololafɛnw ye ko o ɲɔɲɛna Gawo kosɛbɛ nin waati laban in na o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko laban mun n'o yɛrɛ kɛra ɲɛma ko o kɛra tarata tɛmɛnen Gawo quartier mun bɛ yen n'an k'a ma ko 4e quartier n'a ni Menaka polisiso yɛrɛ ko a ma jan ɲɔgɔn na ten kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye opérateur économique dɔ bɛ yen ɲɛma ko fɛɛrɛ ni dabalikɛla k'u tun bɛ o jaso ka tɛmɛ n'o o ye o opérateur économique ɲɛma k'u y'o jaso ka tɛmɛ n'o ye maa ma kɛ Ala ye k'a ta yɔrɔ dɔn o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya ko a fanga a nana bonya kosɛbɛ Gawokaw fana y'a jira k'a fɔ u tɛ se k'u bolo sigi k'u bolo da k'u sen kan o de hukumu kɔnɔna la u bɛna bɔ min ye bi alamisa donya n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 13 ma ɲɛma k'u ka dusumakasi jira k'a ɲɛsin jamana marabagaw ma Fatirike b'a ka fɔ la n'o de bɛ Igrati Dunbiya ko fɔ a ko hakili lajiginna ko min ye Gawo yɛrɛ a mara kɔnɔna la ko waati tɛmɛnenw na k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen k'u taara o minɛ o denw ɲɛna n'o de bɛ Abdulayi Kaba Kɔne Abdulayi Kaba Kɔne i bɛna ye k'a fɔ ale ye promoteur GIE Kaba la ale o maa ye ko min ye février kalo tile 8 ani ka n'a bila min ye février kalo tile 9 o su fɛ
kɛra san 2000 ani san 20 ani kelen ɲɛma k'u taara o cɛ ka taa minɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ɲɛna a muso ɲɛna a denw ɲɛna ɲɛma ni ka taa a nin ŋɛnɛ k'a karaba latigɛba ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a ma tɛmɛ tile 2 kan minnu ye jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an ka ma ko Sonko Shawara Bato Sonko Shawara Bato olu bɔra ka tabali k'a sɛbɛkɔrɔ gosi o sabu kɛ min ni maa minnu o fatilen filɛ n'a bɛ Abdoulaye Kaba Kone kofɔ o ye olu ka maa dɔ ye o de kun kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw a donni kama gouverneur de mun n'o kun bɛ Gawo kɔnɔna la n'o de bɛ Musa Tarawele n'o ba ale kofɔ ale ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ mun ye tile 15 mun ye Gawo mun ye patrouille kɔni ko o bolodala Gawo kɔnɔna la o tile 15 o waati ni na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya kɔni ko a fɛkɛra dɔɔni nka k'a daminɛ o waati fana na ɲɛma fo ka n'a bila bi la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ko gɛlɛya ko a bɛ taa ka maanifin k'u sɛgɛrɛ o de kun kɔnɔna la Gawokaw kɔni y'a jira k'a fɔ bi alamisa donya fɛ n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 13 ma u bɛna bɔ ka taama min kɔnɔna la bitigiw tɛ dayɛlɛ wa a ka ja hali mobili minnu bɛ n'olu bɛ transport kɛ ɲɛma a si tɛ taa kunnafoni filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla de Igrate Dumbuya Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika dɔ burankɛ tɔgɔ fɔ bali a nana min ye awɔ i k'a dɔn Jibi Sakɔ k'a Sakɔ a bɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn Sakɔ a fɔ a ye ko n dɔgɔnin min don dan t'a la walayi abada an ka maa baden de bɛ yen bi minnu ye chargé de mission ye o kɛra minnu bɔra anw na ka taa kosɛbɛ u b'u si kɛ k'a ban tayi ka jigin u hakili t'a na n'i y'u kɛtɔ k'i wele waati min na gɛlɛya b'u da la wa kawale min bi a jateminɛ dɛ a kana sɛlɛ dɛ kosɛbɛ a bɛ yen wa a bɛ yen ayiwa gusa o kumana an bɛ taa an ka taa min ye awɔ i k'a dɔn avant projet in kosɛbɛ kuma kelen bɛ a kan tiɲɛ Ebura Akara de mun bɛ yen a ko kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn avant projet n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ o taara n'o ye constitution ye a sɛbɛn di a taara ka taa di awɔ i k'a dɔn jamana ɲɛmaa ma n'o bɛ badabada Asimi n'o b'o kofɔ a ko de siratigɛ la n tɔ ma don siga t'a la hali n kɔrɔkɛ Pakala b'o kalama a bɛɛ b'o kalama Pakala international Pakala a b'a kalama dɛ a b'a kalama k'i tɔ ma Asimi a b'a kalama kosɛbɛ f'a ye ko Tezara bɛ na de awɔ Bura ko in bɛ cogo di ko in bilama réseau do wa kosɛbɛ parce que page Facebook in filɛ nin ye n'ale fana tora ka taa an ka auditeur caman bɛ yen maa caman de bɛ yen olu tɛ kunnafoni sɔrɔ a caman réseau kɔni don sabu a bɛ k'a tigɛ cogo kosɛbɛ maa tɛ ko cogo don a réseau basigilenba tɛ a basigilenba tɛ kosɛbɛ basigilenba tɛ awɔ a bɛ hakɛto ɲini k'an limanaw fɛ dɛ kosɛbɛ réseau in de basigilenba tɛ a basigilenba tɛ n'o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ n y'a f'i ye cogo min Pakala international n kɔrɔkɛ don a to n k'a fo n ka segin k'a fo a n'a ka kan ka tila k'a fo kosɛbɛ kɔrɔ min ma ɲinɛ a dɔgɔnin kɔ abada walayi de ye Ala ye kosɛbɛ bonya de bɛ Pakala fɛ yen kosɛbɛ transitaire belebele don foli bɛ lase a ma bonya de bɛ ne Pakala international walayi ni ko ko ni kɔrɔkɛ ni a kun kana o fɔ yan dɛ e de y'a fɔ o ne m'o f'i ye o fɔli dabila e m'a fɔ n ka cɛ o dabila sa n kɔrɔkɛ ka balontan ko kuma to yen e bɛ nin fana dabila n y'a dabila i bɛ solo bila n tɛ solo kɔni bila n'o kɔni don i y'a jɛ bɛɛ k'a fɔ problème t'a la ayiwa ka taa Dawuda Sangare a ko i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni olu kɛra a kɛra tiɲɛ caman a kɛra fɛn min nɔfɛ o de bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn jamana in sariya sunba n'o bɛ constitution n'o b'o kofɔ a ko nin siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn politique maa caman nana minnu kɔni tun bɛ fɛ k'a yɛlɛma o ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la nka a b'i n'a fɔ tamani in fɔcogo ɲuman awɔ i k'a dɔn o kɔni bɛ maa minnu bolo o de awɔ i k'a dɔn transition maaw ye i ka dɔn kura wɛrɛ ko fɔ n'o ye 4ème république a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ sariya sunba min bɛ yen n'a taara ka da fasoden caman ka miirina ani anw ka hakilina a b'i n'a fɔ u bolo nɔfɛ i ka dɔn ko sira taama a ko sɛbɛnden in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i ka dɔn a ka article min bɛ yen n'o ye siginiden 36nan ye ko anw ka awɔ i ka dɔn jamana constitution min ye awɔ i ka dɔn a kumana fɛn min kan o de bɛ tali kɛ institution ba minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ fɔlɔ a jirala k'a fɔ ko 8 kun don a ko an ka an bɛ don min na i ko bi k'u ye awɔ i ka dɔn a jigin k'a kɛ 7 ye institution ba ninnu a bɛ mun ko fɔ a bɛ awɔ i ka dɔn jamana tulomaw a b'olu de ko fɔ cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko jamana tulomaw a b'olu de ko fɔ a ko président de la république président de la république ale ye institution dɔ ye Mali gouvernement o ye institution dɔ ye assemblée nationale ale ni haut conseil de la nation o fana institution dɔ ye min ye cour suprême a ye dɔ ye cour constitutionnelle o ye dɔ ye cour des comptes o ye dɔ ye ani k'a dɔn k'a fɔ min ye conseil économique social culturel et environnemental o yɛrɛ fana ye dɔ ye n dɔgɔ a chapitre 1 awɔ i k'a dɔn o kuma bɛ min kan o de ye k'a fɔ jamana politique ko ni awɔ i k'a dɔn kungilenna fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ mara bɛ maa min bolo bi k'o de awɔ i k'a dɔn jamana ɲɛmaa n'o bɛ
awekado ashimino bo kofo ako temene ngo kaboy ne jatemene ke ko article 45 no be sigini debina ni duruna kofo ako president de la république awekado ale ko ne be sugandi sanduru kala taw de bike ka le sugandi wa mamin do shinye kele abse ka sugandi tuguni sanduru were ga no temena awekado ya bane mashit se ka manda were ta awekado ka sanduru awekado o kofe article 46 ale kuma ni be minga o de ka fo candidat o candidat ni be fe ka ke jamana nyama yi president de la république fi ka ke malien 200% nationalité d'origine malienne o temene ngo kaboy min yen nationalité foi dengele o kana sori bulo ndo o nyana de kana sori bulo wati mina ibna ikanabo ako temene ngo kaboy away kado fenven de be no be hakke ko fo anika droit ni fait devoir fenven be aka soro away kado abela jili ateme chuko akai ako temene ngo kaboy article nya jira ka fo min ye away kado maminu bise ku kanabo jamana nyama ya nofe sambi saba ani duru kata se sambi wolovla ani duru ma ni ebo kono ebise ki kanabo ngani to kono ndo eki shimbwala sirika bako akwa article 47 de binani ani wolomvlana ale ajira ka fo minya awekado jamana nyama ale ka sugandili ekle binani yani awekado do inga manda ka ba yelma awekado yelma yana ka manda ka ba ekle binani ona nyugona kuma kembo de ka ya sawo nga ana fese ko fe ka nyefo limanawi sirika ba ajira ka fo ko article 51 ale ajira ka fo minye president de la république ale ko ni be donu mi ko bi ale de be awekado président ale de je awekado o barake bayi o kuma na sa manda fenfen de be no kanga ke awekado jamana tableau fe o bela jili kalfalembe ale de la nisra werawi ko article 50 ale fana kuma mbe ajira ka fo minye président de la république ale drone de be ale be tableau minga na ale sugandira atise ka ikanabo awekado fenwera no fe wa hali sira wera fe atise ko ke dango te jamana marché ni faminu be awekado ko kuma tise ka ke oka article mimbe no awekado article 53 ale ajira ka fo président de la république na ko ni nana ke ko wati ni nana kwa nana dese amimbe ni fanga bidoma o de premier ministre ga ni jamana nyama ere nana kesa kwa tise ka sigika na ble fanga ko ni o klela la pe fenjama mbe ula mamimbe no bina abina doma jatemina o kele ngo no cour constitutionnel ka jatemine président de l'assemblée ani au conseil de la nation uluka jatemine premier ministre o be ka jatemine o be baningo abina di mamima o de assemblée nationale e ka do o nyama o de bina ke awai ka do président yi ale nola no fanati no desere yelma no o banaka kai yelma no yere fana kera c'est tout c'est fini ndoko mami mbina o de président du au conseil de la nation ale de bina kana ke awai ka do jamana nyama yi ko hali bi ne jetemine ke article 57 projet intola no be constitution ko fo ako président de la république o de be premier ministre ale de ba sugandi ale de se ka premier ministre ka bara ale de se ka ban o temene ko kabuyi premier ministre ka yamaria na ka je ko nana uyere dama ni nyanje minye gouvernement mato obolu awai ka do obolu sugandi abana ibara famu wallahi anyalaw ako halibi niye jatemine ke ibaye ka fo minye article 72 ale kumana président de la république awai ka do feminum be no lu be jamfa jugu ko fo ka nyeshi jamana ima ako bela jele mbi nyeshi ale de makoyi ale de ako bela jele kun jawai sabu ako bela jele keba abifo ko ale de du ba jamana jamfa jugu ti dore jamana nyama ni awai ka do yi kaliki shie kanga min ni minunge ni bora osira ofe ko wera ko minum be awai ka do jamana sariya ososo bi yere ka waliya ososo ndo ka do ka fo bara obe ngoni biseka waliya min biseka to ni ya folo koyi bara obe waliya min yi wulika joni chesuru biseka ke min biseka to min ye jamana nyama abe wi nyama wa fema nyala kanimbo kurko min ye assemblée nationale ani au conseil de la nation olu mana sigi ka foke ka foka benke ni awai kado jatemina ukera ka sigi yere ka fo iye sariya soso iye trahison jugu ba ke jamana ma jamfa jugu ba nunu be se ka sigi awai kado aklanje ni je kera na edro e ka president ya bana wanyama fo ima constitution kono ni nyana de ni nationalité ko nyama ni fla ni nyana kono de. À cet égard, il précise que la motion de destitution est initiée par les membres de l'une ou l'autre chambre du Parlement, Assemblée nationale et le Haut Conseil de la Nation. Elle n'est recevable que si elle est signée par au moins la moitié des membres.
aya bi tenten de o tenten ko ne tenten faso de ngo mamuru ti angolu fana kalata de bi ka kusigi mana bi do ke minya awai kado sariya su ngone adira no bi talike awai kado jamana nyamama no be ashimi ko fo fen jaman ba kono na mi no lukanga wala faso de yi akorote ka fo ka kera de projet de do abina ta assemblée la ni maoma mimbe ko hakilina were bila mirna were bila siraw be bi sika tebe minu fe ko hakilina no mirna di be fe jamana constitution ka ke chugumi o fana ulu billaje ka tabala abina fo minye uye mingla ka ta sentela ni fa manga chara loi électorale o tewa o fana tali minye amendement ni changement ni fen chama ma o ni fana bo chugudi ambi do ka ala kanisa babe fasiri do dawda sangare indépendant ko bido boli ibunya bala nouvelle horizon nyama ne be bolo do me bon ay toguna atrawle toguna akumara ako minye jereje kulu munno kan anga kalataw bela jile labe anga jamana kono musigata la ko amata nduru ku udona kunu be na ka foko ni mata nduru kono ku udona fatrika baka fala no be toguna atrawle ko fo ako kanyashi munye transition ere na la manya ka foko ale kumbeche jamana en ko galale do de min vo tinya do ni be ka page signaler o ka signaler era ko ndado barabi ki yoro mi awu ye fendo de ke min ni sababa ma be wa foshi ute fo fi mo jugu afuku ye mu ye page bi signaler page yere ti ka barake ka nye wati be wati do be ke ba sura derele do halati ka 5 jambo ba derele aywa ay keru bla kana nyina aya partage ko keru bla adi jemu afra odi na page ko kanga ba ya bane sanga ya partage afra odi osobe nyama ibe na ka fo ko munyanga jamana fama no be colonel Hashim Koita no ba ale ko fo bismillah akoni ye degra ta degra munne numéro 2022-0609 mi ye PTRM ay degra nta munye octobre ko kleta ane fla samba fla ane samwa ane fla ote kunye wa degra mun konna la amata nduru munno olukanga autorité indépendante de gestion des élections nanga mako eji mamunu mena kalata fe no kanga jamana konna la alla bena amma kama bela jelem na taka kalfa mamunu ma mata ani duru ko odo munye tokuna atrawle ayira ka foko ma chairman be no be parti politique mawbo aka jafo ka ta fara munye société civile mawka nema ko nunu chairman kumbe usigale ngundo ka foko kalata yira ko abena kewa kalata ko atina kewa wala saka siga ko ni ko habo dusukuna ibe na ka foko ni ndo akun konna la kibe na ka foko aklina ba chairman ko otara aklina munna be talike munye jamana yira kalata abisika ke parti munno okufura wakina bawla ibe na ka fo ina fore bora ki da dola to muna munyo constitution kura o seben fura ko odida jamana fama ma munyo octobre ko kleta ani kele o du saje ibe na ka fo ko jamana fama ko aye degera ko ni ka ta ticari degera mun kona la aye mata ani duru ka bule de ngoni ko ni o shino olu la lu mata ani duru nyama ko o lebna kalata o bela jelen ko o labe fatirga baka fola ayira ka fo ko munyo autorité indépendante de gestion des élections nanga mako eji le mona ka donc ka fo ko kalata de kan ke anwa jamana konna la baro le no beta kalata fe wa abela jelen taleme ka kalfa ni jere jakuli ni konna la o do kum konna la mu yeto nguna atrawle ayira ka foko mata ni duru na ibena ka foko mu nye fanga no be jamana fama ira ko fo Hashim Koita alle ka mafola ko le general Siaka Sangare general Siaka Sangare alle jamana fama alle o ka mablale akono bolen ko fe maître Moustapha Cissé ale fana jamana fama ka ma choisilen ko do akono o fana bolen ko fe ibe na ka fo ko munye madame Nana Sanu ale fana jamana fama ka ma choisile ko do akono o jamana fama ka ma sabaye akono boray munye Salia Samake ibe na ka fo ko ale premier ministre ka ma choisilen ko do akono premier ministre ben iningal lebi comme ma intérim daka o kuma shogel premier ministre o nyana bismillah o mana boy munye Brahima Fomba munye conseil national de la transition nyama oluka chidenya ale ani kata fra munye comment sanu ibe na ka foko ale fena conseil national de la transition CNT oluka chidenya oye o fena mana boy munye Sulemani Sinanjogo ale au conseil des collectivités ale o kamaye munye Ousmane Traoré ale ye représentant conseil économique social et culturel nyama oluka représentant nya ale o holen ko febe na ka foko me parti politique la munye madame Omundiko parti mumbe nanga mako rassemblement malien pour le travail do ka mako arama parti arama nyama ko o ya ale ka mayi munye madame Daw Awa Kante be na ka foko parti mumbe nanga ma alliance malienne pour le travail damo sok plan do ka mako amati nyama o
Mounye monsieur Salomon Angoiba. Monsieur Salomon Angoiba. Parti Moumbe Nangama Alliance pour la promotion et le développement du Mali. APDM. Oya Aleka Maye. Mounye Aruna Sissoko. Parti Moumbe Nangama ko Front Uni pour la démocratie et le changement. Doka Mako Fidegi. Oya Aleka Maye. Oya parti politique Oluka Maobani. Akono Borai. Gerabe Naka Société civile là. Société civile ka Maye Mamunye Ode Madame Jenabu Jagite. Jakulu Moumbe Nangama ko force civile. Nyama ko oya ale maye lo fana boray munye fili Musa Kante jere jakulu mumbe nanga mako erocotrat ga maya ale munye Seku Kulibali jakulu mumbe nanga mako collectif des régions non opérationnelles oya ale ga maye nyama niya matanduru mundo bina kalataw bela jele labe anga jamana kono dona na tawla e de fila ou bien fasiri ke ba de fila John ay comme ye matanduru info to kelembe nyina no ko ka eji sigi Mali kono ne tokoto la ejia ala de kanye e bina do feature du tokola sa e ba sore filadi radio barakela o tokola o so de civil ya demani ne eji koy iya ga foko jere de kulu chama murutlo na kula adum be min fi abike koy aya be kede ni ko ni metugu ko tugu ko de ka ke o de nyogonde ko abana ne siga ko ni bane pew siga bana on te eji nu na on tabi atai gouvernement kura min binale on tabi amodo ko no nyere kiboro soro ikalisi yelela angun welela ikalisi yelela ngwelela kanyiniga nya kiboro soro kanyiniga kininga ni jon kadi join terie yo befo nya befo mi to ko fala de wa ma dun folo c'est bon ma dun folo o se ka to ko ni ma di la ka se nywa mo ngo ka bala inda makeleke nti kele ere shi don ayi ito don ani tukun ko konye bara jumeri nga kateme ngo niti dore don ni arajo bara tew cheshi na ki kando te ko kuma ko e ka ministry ya ko la tigera abana ne ngo kuma bana la base ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille abana o de ato nura fm na muso ka kene biawo abia gwa kene bia muso ka kene muso ka febe di bia o me promotion neke muso ka promotion ngoni nyama da nyani ndo ambita nya awai ka do minye Maman Touré kuma be sebe ngono sebe min nango ma ko nouvelle horizon ndo mundu ngera Mali ani lagine joni mi fe ka an kungari nywana abarate ka do ala kana jugu sukuke ko sabu minye awai ka do Guinée ko ni dabali bana kuna funi kunda mimbe na charela ni an yere da do nala odongo ine ka awai ka do uluka nyama ya so kuma ko bla dagirin dala koy wuli dal telera ndo ka ko nyanyini ka soro ka wuli ka joke ka bokene ka pambara ki pa ka jira ka fo ngalo do bi ngalo do shini sika foy dengelente Mali ani Guinée u ka teke di nywa mama ko abi do ko ndaba dama bo mi ngunu kuma barka bo yana ko ka jira ka fo mi Guinée abe ka nyini awai ka do français fe u kana nu ka fanga jekulu doy min bina keso be ka awai ka do ulu Guinée ani Mali frontière ka lakana bulu ka sabu minye bo manchi walia tikila mo kemme ku so akodi ngomi mvle ne awai ka do akoni abololo sanve akera fambe fe minye kuna funu chara ma chama dabali bana akonga minye awai ka do ne jetemineke ma do de be noye manga ne jugu minu mi fe ka Mali ani Guinée awai ka do ka ukungari nywana be ani kliya min ba ni nywanje ko kese tout c'est fini so Mali ni Guinée ko yere sinjina ko so be ka ke fanga tiki yoro mi ko bi talike wati min communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ani union économique et monétaire ouest africain ulu ye wuli ka joke ka nyengini buli anga wati mi la Guinée kaw ulu de awai ka do ni mbara bela jele ulu de ya awalia akoni ya jetemine ibaye ka fo minye ni ngo bela jele nyi ninja ino be awai ka do Mamadi Dumbuya na ba ko fo Mamadi yere awai ka do nanzara ka keleke chafari ndo be minum bi wele ko les légionnaires français Mamadi kunyo o chede ndoye nga minye ngunu kuma o barka bona ko so be réseaux sociaux sanfe ko jamana nyama mimbe Guinée to la kwa ya nyini français fe kaka maula bo awai ka do ka chafari ndo blakana minum bi se kana keleke awai ka do Mali frontière la ka se ka Guinée ka lakana akoni ngunu kuma minum fleni ko Guinée do be minum fana be no ni Mamadi Dumbuya mandi yel mauta ka fanga fe ulu ya ta awai ka do ni ko bla bala ko ke keleke beriye ka nyeshi awai ka do Guinée transition ma ko de stratégie la yelsa ngunu kuma barka mana bunya ka fere ke mbe se ka to awai ka do ngunu kuma bi dansira la ministre min be Guinée na be ministre de la défense ko fo ale wuli ka joke awai ka do ni ka bo ko keneka minya awai ka do muri Sanda Kouyaté ale des ministres des affaires étrangères awai ka do ale ye point de presse doke ni ka awai
awekado ko bela jile da kereka o point de presse ngon nana ambassadeur minnu be awekado Union Européenne togola ani ma minnu be no lu be ma dugu wɛrɛw togola Guinée ayo lu bela jile wele aya jira ka fɔ min ye awekado abi kile 2 kile 3 bɔ kile dama dama bɔ bi ba jira la ka fɔ ko Guinée bi fɛ ka base militaire ko de sigi awekado la Guinée no be français ka base militaire no bo ko fɔ ministre min be na ye ministre de la défense ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ye fɛn min ni awekado tiɲɛ tɛ ko kuma fɛn bɛ ka fɔ nin bɛɛ ye hakilina wɛrɛw ye hakilina min don dɔwɛrɛ tɛ min ye Mali ye ani Laginɛ ka se ka anw kari ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to awekado anw bɛ kirikara wacija dabɔ yalima anw bi fara a ko Guinée n'i ye jateminɛ kɛ olu tɛ nin laɲini fo ka diɲɛ wuli sabu nin ko in kɔni ye kunnafoni min ye dabalibanko don makari ko don nin ye yɛlɛko kunnafoni ye a ko sabu n'i y'a jateminɛ bɛɛ b'a dɔn Guinée ani Mali min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye Guinée ɲɛmaaw kumakan ye u ko awekado Guinée ale ka bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ fan bɛɛ fɛ min ye kabiri 2012 fo bi ka sɔrɔsiw bila ka na awekado ba Mali ba kɔnɔ min bɛ se k'a to Mali min ye awekado ka pays frère u balima u sinji jɛɲɔgɔn a bɛɛ ye dugu kelen min bɛ se k'a to awekado Mali bɛ se ka lakana cogo a ko ka bɔ yen min ye awekado olu ma dugu wɛrɛ wele o kana olu lakana olu tɛ surunya ka dugu wɛrɛ wele a ko sabu Guinée ye cɛfarin dugu ye n'i y'a jateminɛ a ko septembre kalo tile 22 san 1970 ye Guinée k'u ye kɛlɛ kɛ cɛfarinya kɛlɛ portugais wulila awekado kama waati min a ko ka bɔ yen 2000 waati min ye awekado mercenaires cira Guinée ka taa tiɲɛni kɛ Guinéens ye wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ u ma maa si ka dɛmɛ ɲini terroriste kɛlɛ min filɛ nin awekado olu bɛ ka kɛlɛ kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka dɛmɛ kɛ awekado o kɛlɛ o fana kana sira sɔrɔ a ti sɔrɔ a ko kuma na Guinée ma ɲini sira si fɛ awekado ko Faransi ka na base sigi o tɛ ka na awekado frontière sigi a ko wa ale bɛ ka kuma min fɔ tori tɛgɛ don minnu bɛ k'a fɔ par ci par là a ko Faransi ambassadeur bɛ salle in kɔnɔ yan Faransi ambassadeur yɛrɛ bi yan wa ale dan b'a la k'a fɔ Faransi ambassadeur nin kuma min filɛ a b'an nkalontigiya Guinéens tɛ Guinée bɛ fiyɛ Guinée Mali bi la kibaru ambassadeur sigi a tile 40 a ko chance tenante a banna l'ambassadeur français a Conakry a confirmé les propos du ministre a ko nɔngɔn bɛɛ la min ye Faransi ambassadeur min bɛ Guinée a wulila k'i jɔ a ko tiɲɛ Caki ka kuma in k'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ a ko tiɲɛ don tubabukɛ ko cogo di a ko je n'avais pas prévu d'intervenir mais je voudrais simplement souscrire à 100% même à 1000% à vos propos a banna a ko ne kuma na kuma kama dɛ nka i ka kumakan wa ka kolo d'u la k'u sinsin k'u sɛbɛntiya 100% yɛrɛ tɛ bilen dɛ 1000% k'a fɔ i ka kumakan minnu i ye minnu fɔ tiɲɛ don Guinée ma wele bila Faransi ma bi a ma wele bila a ma sini a ko awekado nin kuma min filɛ nin a ko nin sujet yɛrɛ ye sujetw de ye minnu bi maa dabali ban a carilen don réseaux sociaux kan a ko je me demande qui peut avoir intérêt ainsi à agiter des questions qui ne se posent pas. Ko in nafa bɛ se jɔnni ma ɲininkali b'o la aw yɛrɛ ka maaw tɛ de a dabɔkun de y'o ye dɔrɔn o don a ko n'o tɛ min ye awekado Mali ani Guinée bɛɛ b'a dɔn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ min ye awekado Mamadi Doumbouya nana a nana anw fɛ yan awekado anw ka awekado septembre kalo 22 septembre ka na awekado nisɔndiya n'o y'an ka indépendance ye k'o kɛ o yan'o cɛ fɛn caman bɛ yen min kɛra wa k'a ko yɛrɛ jira u la k'a fɔ an bɛɛ ye kelen Mali de avion wuli yan ka taa Mamadi nɔfɛ fo Guinée ka na n'a ye ka tila ka avion wuli ka taa n'a ye o tuma Mamadi nana a nisɔndiya barika bɔnna anw yɛrɛ taara wa anw ni Guinée an tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo ŋunugunu kuma ne b'o de fɔ waati bɛɛ bravo a banna aux autorités guinéennes a ye ɲɛma kabini kunnafoni bɛ di i y'a fɔ yan k'u bɛ kuma ne ma fiya u bɛ kuma ne ma fiye k'u ka kuma u ka nin ko jɛya u bɛ kuma k'o kɛ an'u ka bɔ k'a jɛya a banna o kuma biya réseau bɔlen e ma ye hali n'u ye pɛgɛ fɔ i b'an ka je répète encore bɔlen a bɛ bɔ je répète encore troisième mandat bɛ bɔ je répète pour une dernière fois a bɛ bɔ voilà je répète encore a bɛ bɔ k'a répéter ka tila ka encore ka tila ka encore fo ka tila ka encore Guinée fana bɛ ka encore anw bɛɛ ba encore anw bɛɛ ba encore an b'a répéter tila ka kelen de bɛ se kuma na a kelen se kuma la koyi an bɛɛ de bɛ se kuma na an b'a encore an b'a répéter tiɲɛ tɛ sini ale ni Guinée an bɛ ɲɔgɔn bolo a banna n dun an bɛ ɲɔgɔn bolo cɛw a banna o tora yen nɔ o tora yen o tora yen nɔ ka ninnu sara ala ni dɔnkili ka di sa n'i bɛ nin lamɛn dugukolo yɛrɛ fɛ kan ka o tora yen sigiri o tora yen
Ko ni b'a lamɛn waati jumɛn? Maa bɛ misiki lamɛn dugu tila fɛ. Misiki dɔw bɛ yen. Ne ma walasa i k'olu ja yɛrɛ dɔn. E tɛ taa fajiri seli dugu tila fɛ fo misiki lamɛn dugu tila. La hawla ne kelen t'o ye koyi. E ni jɔn. N'i bɛ fɛ ka misiki ka sansaya ka ɲɛ ma. I b'a lamɛn dugu tila fɛ de. Ani su ninnu filɛ nin ye. Ani duguli ninnu filɛ nin ye. Ani mugufiyɛ ninnu. Ani mugufiyɛ ninnu ne y'u lamɛn dugu tila de fɛ. Awɔ. A ka don waati dɛ. E ye mugufiyɛ lamɛn dugu tila fɛ. Mugufiyɛ. Ayi o tɛ dugu tila fɛ misiki ye sa. O tora ye ni de ye dugu tila fɛ misiki ye. A bɔra i yɛrɛ da. Kanga o tora ye an kɛ. Kanga o tora ye. N dɔgɔ dugu tila fɛ. I b'o lamɛn dugu tila fɛ. Siga t'a la. An b'a lamɛn. Awɔ an bɛɛ b'a lamɛn. An ni Guinée de ye kelen ye o. A banna. Guinéenw ka muso dɔ fana bɛ yen min bɛ musow fasa da. O tɛ Guinéen de ye wa? Muso olu sɛgɛnnen don. Ɲɛma. Muso olu sɛgɛnnen de. Muso olu sɛgɛnnen don. Farafinna muso olu. Tɔɔrɔ ni ala an k'o ye Guinéen de. A Guinéen de don. Wala. Tɔgɔ in de bɔra n kɔnɔ. An bɛɛ ye kelen ye. Walayi. A banna. Esike. N ko a ka ɲi hali n'i ma tɔgɔ fɔ. Encore dɔrɔn an b'a répéter dɛ. Encore. Bien. Coup pour coup. Œil pour œil, dent pour dent. N'a y'an nkalon tigɛ. An b'a tiɲɛ bɔ k'a da kɛnɛ kan. A banna. Parce que u ka nkalon tigɛ ninnu dɛ. Guinéenw ka mɔgɔ dɔw fana bɛ yen. O de ka di olu ye. Bon a bɛ komi ni nkalon dara anw fana na. O ka di dɔw ye. O fana ka di anw ka maa dɔw ye. Donc olu bɛ sin k'o ta ten k'o kɛ kɛlɛkɛbere ye. Kosɛbɛ. Bon on va pas tolérer ça hein. Ɲɛma. Maa minnu bɛ ka fanga mara an bɛ don min na ko bi Guinée Conakry ni Mali. Awɔ. U y'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni tɛ kulankolon dɛ. A siga t'a la. Voilà. U y'o de dɔn. Mais u y'o dɔn u b'a fɔ mais u ma fɛn. U t'a kɛwale de kɛ. U ma fɛn d'a ma dɛ. Tɛ mugu de di dɛ. O de ye problème ye. Sinon u y'a dɔn koyi. An minnu b'an sɔn an bɛ ɲini ka radio datugu sisan. A banna. An kɛ. Aramu. Ala k'a ni sababa bɛn. Radio baara in na. Yusufu a ma se fɔlɔ. An ka taa. An bɛ taa. Ne ma annonceur ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye. A don. Dadɔ Kamara muso a kumara. A ko mun ye élection présidentielle mun n'o kan ka kɛ san 2024. Taa n'i ka fasira an tɛ ɲɔgɔn ye sira la. An bɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ. A tulo tɛ sɛbɛ sa. A b'a saba. N ka Tezara. Ne bɛ k'a sama de Kalifa Junior 11 blessé. A sama. N tɛ kɛ ko tulo tɛ sɛbɛ sa. An ka taa. E ka gafe kalan ne ka te min mun bɛ s'i ma. Dadɔ Kamara. Dadɔ Kamara a kumara. Naamu. A ko kalata mun n'o kan ka kɛ san 2024 o kɔnɔna la i bɛ na ye arabu. E yɛrɛ b'a dɔn n tamandi nin na. I tamandi wa? N tamandi. O tuma an ka taa banna. Fɛn naamu ne gɛlɛya. Naamu. Bisimila. Baba ti yan wa? Hali ni baba bɛ yan baba b'a ka kafe min ne b'a bali yan. An tɛ dictature tile la koyi. An ka taa. Daba Kamara. A y'a jira k'a fɔ ko o kalata mun n'o kan ka kɛ n'a bɛ masakɛ kalata ko fɔ. Naamu. San 2024 o kɔnɔna la. Ɲɛma ko parti politique fanfɛla la ko tɛgɛ ko a bɛ se ka si jɔn ma ninnu na. Est-ce que. A ye ɲininkali to min ka a sigi. Kuma ka ɲi. Dadɔ Kamara. A y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi. A dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye jamana kɔni ko kalataw ko o bɛ nalen. A tɛ. N'a bɛ masakɛ kalataw ko fɔ. Ɲɛma ko malidenw b'u k'u yɛrɛ ɲininka. Walayi. Mun ye parti politique jɔn de bɛ an bɛ don min na ko bi. Siga t'a la. Ɲɛma ko bolodengɔni a bɛ se ka sin parti politique mun na. Walayi. Ɲɛma ko o jaabi ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Kosɛbɛ. A ko jɔn de bɛna t'i yɛrɛ sigi mun ye fauteuil mun o bɛ présidentiel fauteuil ko fɔ. Jɔn de bɛna kɛ jamana in ɲɛmaa ye. Ɲɛma ko an kɔni bɛ taabolo min na ko bi. Politique maa minnu bɛ jamana in kɔnɔ i tɛ se k'i bolodengɔni k'a si a si la. Wa mun ye électeur ye n'o bɛ jamana kɔnɔdenw ko fɔ. Ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen bi. O tigɛlen don mun ye politique maa ninnu na. A ko baara in ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya. A banna. Mun ye Dadɔ Kamara. A ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ parti minnu bɛ yen an bɛ don min na ko bi. Ne maa yɛrɛ kɔni tun bɛ se k'i jigi da olu kan dɔɔni. N'o de ye Sadi ye. CODEM. ADP Maliba. Sinidi faso yiriwatɔn. Yɛlɛma. Ani ka taa fara mun ye RPDM kan. Ani a tɔ ɲɛma k'i bɛna ye k'a fɔ ko jateminɛlikɛla dɔw y'a ye k'a fɔ. Ɲɛma ko ninnu tɛ se ka na ni yɛlɛmali ye jamana in kɔnɔ la koyi. Wa ko min ye dɔn kɔni ko a bɛ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma. O siratigɛ la. I bɛna ye k'a fɔ ko min ye parti politique ba dɔw fana bɛ an ka jamana in kɔnɔ. Maa minnu n'o o tɛ parti politique dogolen ye. I bɛna ye k'a fɔ n'o ko fɔra a bɛ ADEMA PAJ a b'o ko fɔ. A bɛ IRD a b'o ko fɔ. Ani ka taa fara mun ye RPM o kan. A ko ni ADEMA PAJ n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ. An kɔni bɛ don min na komi bi ne fiɲɛ cira ka taa fan mun na. Siga t'a la ko diden kulu k'u bɛ ci ka taa yen. Maa m'a dɔn ADEMA kɔni u ka candidat bɛna kɛ maa mun ye. Nka o kɔni bɛ wuli ka jɔ la mun ye dugu yɛrɛ kɛrɛfɛlaw la. Mun ye ka cɛbɔw k'u a jateminɛ k'a lajɛ. U bɛ se ka maaw hakili ka a tɛrɛnku cogo min na. A ko n'o bɔra yen. RPM kana bila IRD la. Ɲɛma an bɛ don min na komi bi ni parti jɛlɛkuru fila in. Olu kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn wele kiiri bunakun kɛnɛ kan. Maa t'a dɔn o ko a bɛna laban cogo min na. IRD tɔ n'o bɛ kiiri bunakun kan. RPM tɛ n'o fana bɛ kiiri bunakun kan. A ko o baara ko o gɛlɛyara kosɛbɛ. Mun ye Dadɔ Kamara.
kabo anaser konala ayira ka fo ko ngoni metabolo na kombi ne parti politique no mo farati ne ma ko bina jomo ngona 2022 et 2002 no be Amadou Toumani Touré ale ka fanga ko fo o sigata la ku be bi o jokele ngona de o sabuke ko ngunu kuma do be ka ira ka fo mamu ni ira fana be ka fanga mara ni wati na no be surasla ko ku fo ne ma ku rebe labe na kui wo be faka ferga ni ngaka cheboye dona na tawla ni da do kamara akoni ayira ka fami dom na kombi ni yango parti politique de temina ka laje nyama ko mali demu bebi ko kadana dan me parti politique manu ka nyama ko abijati de e fle ka parti politique fa voni nunu de duanga parti politique we mali ko danga ko be sera minga a kungulu dimi bene la de mo vie blogu tala de dimi bena de haramu akoko ni meto muna nyama transition ay parti politique chama daji de aywa ala ka ni sababe ami ndi ango ke ka datu anga soro ka ta anga ta suku kono abe nindo ay nindo odo abende kono duani chenga fayin ale do abende kono kuma bana sigatala mbo dunin kanduma mbo shele sisa ambi soro ka ta sugula o shele sugu sera ni maramu kone naleya ibe ka annoncer mi vosa ane informateur ko ni muso nunde do madame kone Christelle ka kone awo visher mi bi fo ni faminu bi fo ma folo mi ya kele ka yale wanyama nya kibara soro munye madame kone e ku tunu ko communiquer na ma bo bi koni abe bali na de ko mu ujorole nu de mungola gelewa koni bi ujorole nu de ka tala de ro ka gele ko communiquer kono ku bana fere do di jamana ya amsi ka kisi sangura yere gele ma tukum na suno sirana maramu kone nun te journaliste ye blengo ngolu dictionnaire u di maramu kone nu gafe karamogo de woni alu lusigile unyebe fasiri sebe unyebala maramu bi fo ka kone ka dado de kera maison de la presse wartigi dado kamara koni aywa amba fo ka walimando ko sobe ka kamara ndo ambita agoshi awai kado Fuseni Sissoko reka awai kado ndengeni do Fuseni Sissoko akumambe Fuseni ka fasiri yejimedi mali jimendo di notre voix Fuseni kumambe ako minya awai kado minya douane nyama ba no ye douane DG ndo minya awai kado dundu ni balaw tambe ma min nofe douane DG ambe do mi ko bi akuma chaale do ko sabu minya awai kado bala ni dundu minu be ka fo ako no ye fonde minu laba yere bi songa yere se koma sabu ni tammi ni jagoya kero yi laba ibi twala Fuseni Sissoko ako jabi minu be no lu ko ni bora awai kado kalu ko non laba ingona minum bi talike mali douane minya awai kado ka nyama ya to mabulo no be Amadou Konate ko fo min be ka fo anyi ani awai kado minya kinyere ku cheka jam iko jige jala ani baji sabu ni jete meneke minya awai kado ka be ayef bare ndamene watimi kana sambi do mene ko bi ikado ka fo akunvora nyana o Messi min be na le no ya kabako Amadou ikado mi do mene ko bi nyini fe ndoko ko amake soro fe sabu to ka je chama o be ko indafe wa a miliyari dagun ka cha be fo miliyar keme na kungan fe abo dila koyi akoni e jete meneke nyingali awai kado a kumbe koyi sabu ma chama bi yere nyiniga yelma akun fora nyana ko kabako Amadou mimbi nali mimbi na duan jwa senkan cerkete yelma awai kado o Amadou inde niwa nyingali tomi ko abe wa nyingali mvana ko akumbe koyi sabu ni e jete meneke kalo kono do amido ni ko bi minya awai kado maje mimbala ni ko ba laje ka fara nywanga amaje ndo akacha o ye chaya dai sabu amaje bitijo fo miliyar keme miliyar bisaba anifla ana kungan fe nyini fe o masika ke soro fe wati dawla so miliyar bisaba wati dawla miliyar munga ulubeke toka je awai kado kalo kono fe mimbe no kanga nyini ako kuma na midoni mene ko bi mo ka fo ko awai kado nin toka je hali bi awai kado fasiru bi bo ka mbala fo ka dundu fo ka jimbe fo awai kado Amadou nofe ko ye fe min nabi ma kamana go nga minya awai kado ni yeni nguma numfo kuchaya ma chaman be ko lu na boka na ni awai kado kuma werawye ka jira ka fo ko minya awai kado la gushi ani hashiriya ni juguya ko de do kanyeshi awai kado ninja ma nobe Amadou nobo ko fo nga minya awai kado fe min gera so buye ni ube ko fo wati bela jele ka fo ko minya awai kado ko de Amadou ka ko so buye ina fo sedia o ka nyangini minumbe yelma covid-19 ka gela mimbe no onana yelma exoneration ko mimbe no taraka di doma yelma awai kado ger mimbe na be Ukraine ani Russie ube ko minunta ko lu ti awai kado
sira ko k'a fɔ k'u bɛ Amadu kumabɔ ni o ye ayi k'o tɛ dɛ fɛn min ye tiɲɛ ye o de ye k'a fɔ awɔ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye min ye CEDEAO n'o ka ɲanginiw n'o kow fɔra ɔ maa bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ do kɛ nka min ye tɔ ninnu ye maa min bɛ yen n'o Amadu nan'o nɔrɔ bila k'a tigilama kun bɛ nin bɛɛ kun bɛ yen k'a tigilama to yen nka o n'a ta bɛɛ k'a kun bɛ douane kɛsu fa dewu f'a bɛ kɛ i b'a fɔ k'a ka fara la hawla Amadu o bɛna dununi kan duman don wa o y'o de fɔ Fasiri bɛ k'o de jira dununi kan duman Fasiri bɛ k'o de jira Amadu o kumana sa ko dukara in de kun bɛ yan dukara de kun bɛ yen parce que nin bɛɛ fɔra o Ukraine ko ni fɛn minnu bɛ ka fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ dukara de kun bɛ yen dukara était bien là lorsque ko nin fɛn ninnu bɛɛ k'u bɛɛ kun bɛ yen ko lorsque Dukara renflait les caisses de l'État dukara de kun bɛ yen dukara yɛrɛ taali yɛrɛ ma hali waati bɔ ɲɛma o y'a nkalon ka bɔ o kuma ko Amadu Konate k'a ka nin wuli a bɛ min na nin ye a n'a ka dɛsɛli ka t'o ɲini fan wɛrɛ fɛ min tɛ awɔ i k'a dɔn nin kuma ninnu ye nka ko tiɲɛ ye min ye a bɛ yen awɔ i k'a dɔn yanni a ka kɛ dununba fɔ ni balaba fɔ ye Amadu nɔfɛ ko n'a dɛsɛra ni maa bɛ sɔrɔ min bɛ na télé la ka se ka baaraw kɛ o ka kɛ joona yalima n'a bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ a k'olu tigɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn ko ninnu bɛ ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ o bɛ min na nin ye k'o na kɛ kɔlɔlɔba ye yalima a na kɛ fiɲɛba ye ka ɲɛsin a ma Fasiri filɛ u tɛ nin sɔgɔ awɔ i k'a dɔn min ye notre voix u ka bidon bɔli octobre kalo tile 13 nɔgɔ i bonya b'a la Marima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na n bolo n'an bɔra sugu kɔnɔ siga t'a la kunnafoni tɔ minnu bi yan u de Madu Kulubali a bɛ ka min fɔ siga t'a la mɛnɛ a ko maaw bɛ yen minnu fana bɛ ka an kurun kosɛbɛ n'o ye an ka page ye a maaw bɛ yen u bɛ ka kurun ni kɛ dɔw yɛrɛ sigilen don a kama de dɔw kɛra baara bɛɛ bilalen don a kama Ala k'u sara an ma fɛn kɛ maa la koyi ayi anw b'an ka baara dilan cɛw a banna nous on commentation a banna an ma fɛn kɛ maa la yan dɛ voilà n'i kɔni y'anw kɛlɛ fu la o y'Ala kɛlɛ de a ye kɛr'u bila dɔrɔn a banna a ye kɛr'u bila kosɛbɛ awɔ Ala k'a ni sababa bɛn ami nɔgɔ o kumana sa radio ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 ka laseli kɛ ka bɔ ko ɲuman ni wɛrɛda la min ye 76 33 43 03 an bɛ foli ani tanu ye an b'a lase an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen journaliste minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu b'a kalan radio sow la an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn hali bi k'an k'an cɛsiri baara in ma nɔgɔ koyi min ye awɔ i k'a dɔn ɲumanw bɛ yen cogo min a jugumanw bɛ yen ten nka an caman bɛ ɲɔgɔn dɔn an mɛnna ko in na an bɛ ɲɔgɔn dɔn an k'an cɛsiri fasoko don Mali in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min a bɛ se ka sabati cogo min journalisme y'o de ye a kungilennaw tɛ kɛ kelen ye nka o t'a jira k'a fɔ aw tɛ famille kelen ye dɛ a bɛɛ ye du kelen kɔnɔ o kuma n dɔgɔ an k'a ɲini Kitakaw ka ambassadeur fɛ Yusu ale fana ka patron jɔn b'a a kɛrɛfɛ i tɛ se ka jama ne kunna koyi jago kunkolo ye de y'a dun Yusu i ka yaku tɛ se ka jama dɛ ale de ye bi ta ye dun yakuba Gilu e de ye bi jɛgɛ kunkolo dun fɛɛrɛ ɲini k'an bila sugu la